balma nambora o yorola kitabu tawhid min fulenni mogo do be se ka fo ma ambe kuma yoro damado ko limaja ihtimamu bil kitab wa limaja narkizu ala tawhid do be se ka nyinin kalike munna aw baki ka hammini kitabu tawhid nyete de munna aw ka e wa sinsin bere bebe tawhid de ka fengurete aw boloni tawhid te parce que be fo mo la jamana ko nyinin kalibe ke munna aw tawhid silamo ka ko woro be aw te hamminu ye wakati be tawhid asani limaja nedrisu ma yudadu tawhidi fulanna munna tawhidi tanaye minye tawhidi min be tawhidi guruja munna ambo kala de kan hamme kenoye wa anwa tawhid sabana tawhidi kalito ne wakati serakani fen sabasro folo munna be hammini kitabu tawhidi na be sinsi tawhidi ka wakati be fulana munne tawhidi tana minye shirku ye munna wakati be aw be shirku derisu ke ka shirku kele ani tawhidi kalite saba amba fo mimbato folo mimbato ambe hammike anka hammiye tawhidi ye ani nanka sinsim berebe tawhidi ka hajatul muslimuna masatun ila tawhidi sahih silamo ka haju de yerbe tawhidi la kateme fembeka silamo o ka haju be tawhidi la kateme doni tobeka e kam mako be tawhidi de doni la kateme doni tobeka bo ka haju be tawhidi de la fana tawhidi mako ni tawhidi haju be silama mantawla kateme nina kateme ewa nina kilinka kateme dumunika kateme mijika mogo makobe tawhidi la kateme finye ka mogo makobe tawhidi la kateme dumunika mogo makobe tawhidi la kateme jika odi atambe hamini tawhidi nuko munna tawhidi aw be tawhidi sinsin bereke tawhidi ka wakati be amba fo oho munna awti hammini silamo ka ko rew tawhidi tawramba fo yalaw ko min be silamo ka toram min be silamo ka balaw min be silamo ka degu min ye silamo ka ayu soro ni munye taw de afu tawhid silamo ka tawhidi lafu anu ka tawhidi famu baliyade tora fule silamo ka silamo be kokodo be kasara no ube balaw la ube degu na dinya kono tawhidi la fuli da ya sababu ye ani bo ni tawhidi famute oda to sham silabun temiya ko ako man tadabbara ahwalul alami wajada kull salahi fil ardi fasababuhu tawhidullah wa ibadatihi wa tati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa kullu sarra fil alami wa fitnatun wa bala'un wa qahatun wa taslitul adu wa ghayru dhalika fasababuhu mukhalafatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah sallallahu alaihi wasallam ko majmu fatawala akoni mugo minye jiyan la halal laje ka jatemina iba soro nyuma be jiyan kono fenyun la hala nyuma be jiyan kono dugu kono ka iba soro asababu ye ala kele bantade tawhidi de ani ala bato ani ciden bato de ni dugu kono laje la hala nyuma ni ya soro be dugu kono ka iba sura asababu ye tawhidi de ani ala bato ani ciden bato de awa kuni ewa ni kojugu fana be jiyan kono fitina be jiyan kono balawu be jiyan kono sanji dese be jiyan kono ani ka jugu lasu ku bila silamaw ma o min be jiyan kono
anu ona nyogonau akwa sababu ye ciden sosoli de ani mogo be nyogon wole minna kata ala tana bato minna awa jinya musikila kana yinyini wore yoro wore de muskila musile ka be jinya kono nyagambe be jinya kono balaw be jinya kono balmaw tawhid baliyadero silamo ka tawhid la fula no ka tawhid baliya wode balaw be jinya kono ni tawhid tun famura silamo be tawhid ka ko munum be jinya kono wote hada madon so والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم المهتدون ألكم مؤمن لمن يرى وما فلان كفيان يغنبي وكل من يكون ألكم حكلي شجب النونو يجيان الآخرة نونو دكاندرا بلو بجيان كنو تورا بجيان كنو حكلي شجب بليا بجيان كنو أبي توحيد بليا donc ninde bato ambe hammini tawhidi ambanka sinsi bere kaka ni nyekelenye munna ambe hammini tawhidi kitabuye munna ambe sinsi tawhidi ka afulana anna haja tawhidi khalaqa Allah saghalain li ajalihi sabu min bato an bambalembe tawhidi kambe nin tawhidi kitabu inkala kitabu tawhidi inkala ani nan sinsin lembe tawhidi ka wakati be jinani hada madembe dara tawhidi de kama jinani hada madembe ala ya beta tawhidi de kama ala kelempe ka batu foy kana far alaka wama khalaqtu lil jinna wal insa illa liyabudun mana illa liyuwahhiduni jinani hada madem madda foy kama fuka ala kelempew ke kelenye ka ala kelempew batu donc sababu fulana fule ni nan sinsilembe tawhid kan nan be tawhid kitabu kala jinani hada madem be dara ala de kama asalisu sabana mimbe an sinsi tawhid ka al inhirafu alladhi hasala fi tawhid jengelin min kera tawhidi la mogo caman da ya tawhidi bila bal mogo do be wolili de la suni tile dawa kelaw do de be ko tawhidi ko kabila ko tawhidi ban fara wodi ato an be hammini kitabu tawhidi ka kala ani kan sinsi tawhidi ka parce que mogo caman de jengena la mogo caman de sira bila tawhidi ko la fo ko tawhidi de ban fara nam tunya de do tawhidi ban fara tawhidi be tawhidi mogo ani mushriki fara ka bonon tawhidi be tawhidi mogo min ala ke kelenya kala kelempe bato ani min fe ngore bato ka fara ala ka tawhidi ba fara ka bonon odi ato aqaida abe iqwanu ya bono ubafu qaidatu jahabiyya kasuru qaidatu qasabiyya كنت آونوا بعضنا بار فيما انتفقنا عليه ويأجر بعضنا بار فيما اختلفنا فيه وبقاعدة انتقدوا نستمع فيما انتفقنا عليه ويأجر بعضنا بار فيما اختلفنا فيه ko an ka fara ɲɔgɔn ko an bɛnna ko min na an ka fara ɲɔgɔn o la ko an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na an ka wujura di ɲɔgɔn ma ube an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ bɛnna min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na an ka wujura di ɲɔgɔn ma ko qaidatu jahabiyya ko qaida min ye sanu lamado ayi qaidatu qasabiyya qaida kalalamade ni ye qaida nyere be ɲɔgɔn guruja yɛrɛ mogo be se ka fara ɲɔgɔn ka cogo min aye ɲɔgɔn sɔsɔ yu'ajiru ba'duna ba'da fima ikhtalafna fihi nastami'u fima antafaqna alayhi qaida folo ana laban be ɲɔgɔn gurujare kon ka fara ɲɔgɔn kan be nan min nan ka fara ɲɔgɔn ka ola an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na
anka wujura di nyogoma ni hada ma dew nye nyogon soso fara nyogon ka be tukunya nyogon soso ni fara nyogon ka tesiga nyogon soro koy qaida nyere be nyogon guru jayre ute nyogon ta donc ni aw be na galo minna aka fara nyogon ka walawa na ye nyogon soso cinya minna aka wujura di nyogoma wa qaida jugu bele bele ba bonnin qaida tigo abe wulu de bolo tawhidi mambo bolo wulu de be mogo sagi kabo tawhidi kalalima tawhidi nege be mogo la ko tawhidi ban farade bonnin de koso komi mogo soro la munun jengena tawhidi kola ka tawhidi bila ka sira bila fo bayira ko tawhidi de be mogo fara wodi ya to ambe tawhidi kitabun kalambe sinsaka kasoro tawhid be mo fara nyogon kade ya ayyuhal ladina amanu ajkuru ni'matallahi alaykum id kuntum aada fa allafa bayna qulubikum alakum mu'minun ma kum mi akwaye mira katasi tumami awtu nyogon jugude ala yawdu sukun fara nyogon ka aya wari kun alako walau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta bayna qulubihim walakin allafa Allahu bainahum oyen madina ka ale ausini ani khajraj mu ñu fara ñogon ka tawhidi kele de tumbunu ñogon te ñogon faka kele de tumbunu be ñogon faka kabila fula fo nu suru ñana ka ñogon ba be kele bila nu dew soro la kele cew soro la be ñogon faka tuguni tawhidi de nana ko baka boy pew limaniyan nale madina tawhidi nale madina udusukun fara la ñogon ka u kera kele ñe Bilal ibn Rabah Habashi ani Suleimani Farashi mu ñu fara ñogon ka tawhidi Bilal na Abu Bakar Suleiman al-Farash ani Abu Bakar ani Umaru mu ñu fara ñogon ka tawhidi de be mo fara ñogon ka shiriku de be mo fara bidiya de be mo fara wadi atu bafu ahli sunna wal jamaa wa ahli al-bid'ah wal furqa ko sunna mo ni fara ñogon ka bidiya mo ni fara farali tawhidi te mo fara de tawhidi de be mo fara ñogon ka shirku de be mo fara bidiya de be mo fara donc tuma min nin donna hada ma don bolo do be tawhidi yere keleli de la wodi ya to ambe kitabu tawhidi kala ambe hammini tawhidi ambe sinsi tawhidi ka ninte sabanay nanina anna tawhid huwa li asas munna ambe sinsi tawhidi ka kan sinsi berke ka tawhidi kitabu in kala kan sinsi tawhidi ka tawhidi de lesile mbalimo tawhidi de ni dina lesile ambora salasul usulula aka kuma labaw kiden ye tawhidin misaliya dina kono komi ni kunkolo be farkorola arasul amru al-islam tawhidi dina kono abe komi ni kunkolo be hada maden farkolo kono kwa albe haram ben farkolo la joyoro minna ni kunkolo tigera ni be farkolo na tuguniya awani tawhidi fana bora dina la dro dina te bato nchayara enya koro chogo bato nyana enya koro chogo bato ni tawhidi tala ate wole ko ala bato abe ko min ni sallira ni seneya tela ite wole salli bagay chogo mi de ewa bato fana te wole bato ni tawhidi tala tawhidi de al asas ودي هاتوا لكم ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك وبين نيفه توحيد لتقول أساس سيباس ما يالدي ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ثم ملاي النبي ما وجاتي أكون نوتو نيفلنا فرنا على قدر انتم بوكا بارا بيتشيا awa sipasma ya tawhidi de mugo ye koke ni janya na ma kono ikera jaka bola ngana
ikera sinji tugulangane ikera bange baga batulangane wa ikera salli kelangane ikera hiju kelangane bato doro ni ala bato de do ni ya ke kanye chogo ni tawhid taala bato te ade le siriye ale de sipasement ni abi bolon iye bara fitinu munun ke alhamdulillah ubina fallagara ni tawhid ti bolon iyi shike bato la chogo ikana sakade ni sara foi tinye lagara wa qadimuna ila ma amilu min amali fajalina haba mansura yomale kama don ni tarakiya makene kala bi ka bara beke gongo de ka chari ite foi soro ni nyenani nay duruna munna ambe kitabu tawhid ambe na dersu kala munna wati be an hamilen do ni tawhidi an sisilen be tawhidi ka annahu da'watu rusul ciden be ka dawa ya tawhidi de ciden be ciden ci de cira suwaibu nunu lutu nunu salihu nunu akilin kile bafo ya qawmi abudullah ma lakum min ilahi khairu ubafo an kam mo ay ala bato fe ngure sita aw bolo min ka bato cinyani ala kelem pewute wala gadi basina fi kulli ummati rasula an yubudu Allah wastanibu taghut ala kum manto temena ni ala ya ciden cuma ko ka ala kelem pewde bato munu ni taghuti fulan ka fuya ku yere kolosuma awa dawa ni tawhidi tala kala dawa abe komi dawate kwa tawhidi te dawa la dawate o dawa yire bilali ka toyede o de kanya akeliye parce que ni tawhidi te dawa la ibe mugo wole kata finwo finna nu ya ke tawhidi tu bolo si pasement tu bolo iyu bila bara fudela shirikum mimbu bolo abu ka bara nyuma imbede tuse ka bu bolo kiyama ima foy nyawma uyu bila bara fu yere de la donc dawa ni tawhidi tala o te dawa o dawa yere bila li de kausa akeliye basi bake kamo bila bara fu de la ciden de ko mamata yushriku billahi sayya dakhala an-nar akoni mo sara kasoro fendo ni be eba fara alaka ibedo tasuma kono donc ciden be kata nuhula kana anka cide labanna abbe kadawa kera tawhidi de be التوحيد هو الدعوة رسل الجميع من أولهم إلى آخرهم توحيد de ciden be kadawa kato ufolo fo ulaba donc ni mogo ye dawa ke tawhidi tala imi sinsi tawhidi ka imam mogo lakala tawhidi la imam mogo la fahamu tawhidi la ite cide un ka dawa la cide un ye dawa ke chogmi etola ibi ire sagona dawa dola ninde duruna minya to ambe sinsi tawhidi ka tawhidi kitabu kala worona anna sammatan hamalatin sahwa anna tawhid yufarriquna worona akadu mugo dobe mununye ewa fenta mimbe silamiya ce juguya ko tawhidi be mugo farade o welel kelaw be ulu yalla hala jugude ta ko da tawhidi ka ko da tawhidi mugo ka yira tawhidi ko ni ya fo yoro doroye intelligence ebe tawhidi fo yoro tawhidi fo baga e ka kuma chogo mai mo be tawhidi fo hikmate ela mo be kuma tawhidi ka e ban farade ninde be komi dinya fule chogo mi sisa har kala nyoro bi ni ko be ta jamia min afrique ka jamia wala kombe tawhidi de nyini ka tawhidi kala karamo yere de ba fo ni ko ne bena aka jamia maddatu tawhid aqida ne ba fe ko de kala aba fo aqida ko imbila aqida ko en kagele ite madda wureta duguturu de be yere de ben fuye
jami'a karamogo yere de be nin fiye ko tawhidi madda ka gele ko tawhidi ban farade ko ye tawhidi bila wala man ni tawhidi fana bilala anya te jinya la halala munyana donc ni nye ko woro ye min ba ayira ambe sinsi tawhidi kambe sinsi tawhidi kitabuka